Ambalma bamananga mena Mali kono ani Mali koka. Ni bamananga kunnafoni wagati selen walawalali bena kɛ mun na aw ye Mali kono ani a kɔkan kibaruyaw kan aw dangana bi kunnafoniw la kumaba olu filɛ ni Kapala kɛnɛyaso kura kurumu karili baaraw kɛra ka bɛn ni kalo tile 17 ma a kɛra Sikaso mara kɔnɔna na sigi mini o bɛ tali kɛ marabolow ka sɔrɔ ko ani ka dɛmɛ ko kan o tago fɔlɔ baaraw n'u donna an ka Mali jamana kɔnɔ a kɛra primature la ni ne bi bamananga kunnafoniw la kumabaw ye walawalali bena kɛ mun na aw ye aw bisimila bamananga kunnafoni sɔrɔliw kɛnɛ kan Kapala kɛnɛyaso kura kurumu karili baaraw kɛra ka bɛn marisi kalo tile 17 tɛmɛnen na ma a kɛra Sikaso marabolo kɔnɔna na lajɛ in sereyara maaba caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na an fana karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Aidara ni ale Haut Conseil Islamique du Mali ɲɛma ye ka fara Mali jamana diinɛ ko ani batoko ministiri kan Cherifla Jabaranso tɔgɔ la Ali Amidou Badini Fuseni Keita ani Buya Kulubali de tun bɛ an ka janga ɲamadali kɛ olu ka sɔrɔlenw fɛ jamana jɔnjɔn dali ani alikuranɛ sanuma kalali o de kɛra ka ni kɛnɛ nun don kɛnɛ mun na bɛ Kapala kɛnɛyaso dayɛlɛli ko fɔ n'o tɔgɔ da la ko Fatumata Zaharaw ni dɔtɔrɔso sabuɲuman o de Elhaj Burama Sanogo ye ka bɔ Kapala wa laɲini n'o tɛ dɔwɛrɛ o de ka kɛnɛya ma don dugudenw na n'an sera ka fara ɲɔgɔn kan n'o bɔra Alahu Taala ka jɔn nɔrɔma sababu in na n'o Cherif Ousmane Madani Aidara ye k'an fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn bolo minɛ an ka hakili di ɲɔgɔn ma ka diinɛ in saniya ka adamadenya saniya jogo ɲuman ka don an denw n'an musow n'an yɛrɛw la ka adamadenya kɔrɔta an bɛ foli ni barika da k'a ye o kɔfɛ an bɛ an balimakɛ fɔ Sanɔgɔ fɔ min ye kɛnɛyaso in jɔ a kɔni an b'a fɔ sa k'a kɛra Kapala lamini bɛɛ lajɛlen fɛ cɛ ni muso a kɛra adamaden bɛɛ lajɛlen fɛ ka kalanso jɔ ka kɛnɛyaso jɔ ka misiri jɔ mun wɛrɛ t'o la ni kɛnɛ kan waleɲumandɔn foli kɛra diinɛ ɲɛmaw Kapala dugutigi a n'a jeunesse fɛ ka ɲɛsin Burama Sanogo ma a ka wulikajɔ la sanga ani waati cogo min Kapala yiriwa o bɛ se sabati wa ni kɛnɛ kelen kan waleɲumandɔn jɔnjɔn tara ka di an fana karamɔgɔ ma a Seydi Cherif Ousmane Madani Aidara n'ale Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ani Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmayaso Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma ye o waleɲumandɔn kelen kadira la tableau d'honneur ani ciwara o fana tara ka di Burama Sanogo ma n'ale ni dɔtɔrɔso in jɔli sabu ɲuman ye an ka ɲɛmɔgɔba masa min y'a kɛrɛnkɛrɛn ka se yan bɛɛ ka jɛn ka dugawu kɛ nin ka min an ye dɛ nin ye sunba de ye nin ye yiriba de ye siga t'a la ale de ye nin latigɛ maa ma latigɛ dɛ a ye min kɛ an b'a ladege siga t'a la an k'a ladege yɛrɛ yɛrɛ an kana kɛ kuma dɔrɔn ye an k'a kɛ baara fana an k'a ladege a ye baarali kɛ dɛ ni ka ta jamana na ka fɔ ka taa jamana wɛrɛ la a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔ ma y'an fɛn kɔnɔ dɛ a bɛ taa sen na n'i y'a kɛ maa wɛrɛ ye an b'a tɛmɛtɔ ye k'a fɔra ko i dara bɛ tɛmɛ an fɛn ma taatɔ ye Sanogo mɔgɔ tɛ ni kɛnɛyaso dayɛlɛli denfajala o tara ka di an fana karamɔgɔ a Seydi Cherif Ousmane Madani Aidara ma n'ale silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ye wa fɛn min ye Mali jamana diinɛ ani batoliko minisiri ye Thierno As Diallo ale fana tun bɛ ni kɛnɛ kan ka Burama Sanogo fo a y'o miiriya min yira k'o sabati donc ka Kapalakaw fo u sɔnna ni min fana ka k'u fɛ yan parce que a bɛ bɛn yira maa bɛ se ka kɛ dɔ bɛ bɔ dugu kɔnɔ a bɛ se ka fɛn kɛ mais n'a ni dugudenw man di u b'a fɔ a tɛ k'an ka dugu la donc o kɔrɔ ye badenya ɲuman ni sinjiya bɛ Burama Sanogo ni Kapalakaw cɛ Ala ka sinsin n'o bɔra yen jamanakuntigi tɔgɔ la Elhaj Ibrahim Bokar Keita ka ɲini bɛɛ fɛ nin waatiw fana kɔnɔ n'Ala sɔnna karamɔgɔ da bɛ sɔn ka s'a ma gɛlɛya bɛ ɲɛsireke naani kɔnɔ kɛnɛya ko la donc an k'an jija nin waatiw kɔnɔ an kunnadiyalen don Ala ni maa ɲumanw ka duwawu an kisilen don a ma n'a bɛ fɔ a ma coronavirus donc an k'an jija sabati dɔw bɛ yen u ka sɔrɔ an na min b'a to tigɛw bɛ ko ni safinɛ ye ka saniya nati n b'a fɔ n ko silamɛya ye kunnadiya ye parce que silamɛ bɛ seliji ta siɲɛ 5 tile kɔnɔ donc o y'a dan ma saniya dɔ ye donc an k'an jija ka dɔ fara o kan ka se ka an yɔrɔw jɛɲɛ ka bɔ ɲɔgɔn na jamaw la min b'a to hari
ala man kisira ni bana kɛra tɛmɛfɛn ye a nɔ kana bonɲɛ donc ko o laɲini k'o lase aw ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen kuma wɛrɛ tɛ yen ka foli kɛ an fɛn fɛn sera yan hɛrɛ la ala k'an fara hɛrɛ la k'an tulo don ɲɔgɔn kibaru dumanw na ka kɛnɛ kuncɛ duwawu kɛra an fana karamɔgɔ fɛ a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara n'ale Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma ye kɛnɛyaso in kolomakari sɔrɔla ka kɛ an fana karamɔgɔ a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara a n'an ka ministre fɛ Thierno Oumar As Diallo ni ka munumunu salo kɛ baaraba minnu kɛra ka taa ɲɛdaw kan walasa ka baara bɛɛ kuncɛ birikiden fɔlɔ o dara an ka maabaw fɛ ni kɛnɛ kan Burama Sanogo ka wulikajɔ ko kura kunfinya bɛ se ka kɛlɛ cogo min na. Hali bi an ka to Sikaso mara kɔnɔna na Kapala dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛ senfɛ an fana karamɔgɔ Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara a ye dantigɛli minnu sɔrɔ ka kɛ an ka jɛ an ka ɲamadali kɛ o kan. Anw ka diinɛ n'a bɛ fɔ a ma silamɛya Ala ye min fɔ a la o de ye ko nin kira in cira diɲɛ bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ mɔgɔ minnu ko u b'o kira nɔfɛ hɛrɛ de ka kan ka b'u la tɔɔrɔ man ka b'u la alhamdulillah an bɛ Ala fo ka segin ka Ala fo an nana Kapala yan ka na Ala ka so dayɛlɛ nin ye an nako sabanan de ye an karamɔgɔ a tilala ka labɛnba wɛrɛ kɛ ka initier ka ŋaniya siri ni Ala sɔnna a bɛ fɛ ka yɔrɔ dilan Kapala yan mɔgɔw bɛ se ka furakɛ yɔrɔ min na ka sɔrɔ u ma taa yɔrɔ jan a don an nana birikiden fɔlɔ da an bɛ Ala de fo Ala min sɔnna a ka dayɛlɛ an ɲɛna silamɛya ye kɔnɔnajɛya de ye an y'a bɔ yɔrɔ de caya an yɛrɛ ma n'o tɛ ŋaniya ɲuman kelen dɔw i yɛrɛ tɛ dɛ i bɛ maa hakɛ min Ala bɛ sɔn ka yafa maa hakɛ min kan ka fara i kan hakɛ to o la seli tɛ sun tɛ jaga tɛ hiji tɛ ka ŋaniya ɲɛ dɔrɔn ka taa maa wɛrɛ ma silamɛya yɛrɛ ye nin de nafa min bɛ sɔrɔ o la Ala fɛ i t'o sɔrɔ seli la i t'a sɔrɔ sun na i t'a sɔrɔ hiji la wa ŋaniya tiɲɛni fana ka maa wɛrɛ kanu ni tɔɔrɔ ye o b'i ka seli tiɲɛ a b'i ka sun tiɲɛ a b'i ka hiji tiɲɛ o la an nisɔn dumanba de bɛ yan an balimakɛ ye nin baara min kɛ nin ye baaraba de ye koyi bana furakɛ yɔrɔ maa min y'o jɔ o ye fɛnba ye dɛ an b'a fo k'a barikada nin ye tawfiku de ye n'Ala ko a b'i ni sababa bɛn a b'i bila jama ka hɛrɛ baara la n'o tɛ wari ka di bɛɛ ye i k'i ka wari bila i kunna i n'i denw a ka kini dun ka sogo ɲimi maa caman bɛ min ɲini o ye dɛ nka ne bi dɔ ta k'a di diɲɛ bɛɛ ma o tigiw k'an ka fo o tigiw k'an ka fo dɛ et puis a ma dan o fana ma a bɛ sigi yɔrɔ min na sisan ŋaniya min b'a kɔnɔ o de ye ka se ka kalanyɔrɔba jɔ kunfinya ka kɛlɛ u ko ni an ye nin dayɛlɛli kɛ o kalanyɔrɔba min jɔli ko b'a kɔnɔ kunfinya ka kɛlɛ ko an bɛna o biriki da o kuma na Sanogo k'an ka Ala sɛbɛkɔrɔ fo mɔgɔw k'an ka fara ka fana ka Ala fo parce que a kelen tɛ se mun na Ala ye hɛrɛ k'a ye Ala m'a da o ma Ala tilala k'a bila a ka hɛrɛ kɛ mɔgɔw ye a k'an ka Ala fo hasidi tɛ se k'a kɛ o la an bɛ dugawu k'a ye si ni kɛnɛya ani labanko ɲuman Ala k'a d'an na a ye nin sira minnu minɛ n'Ala y'a ɲɛ a bolo Ala k'a denw fana bila o sira kan Ala k'a ɲɛ u bolo an nisɔndiyara kojugu dɔgɔtɔrɔso in dayɛlɛli la komi a nana waatinin dɔ de kɔnɔ n'o tɛ an kun sɔn ka konin dɔw k'a la komi a fɔra
a ɲinina anw fɛ anw minnu ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ye ko an ka mɔgɔw lafaamu parce que jamana bi cogo ni mina sisan ala k'an kisi ala k'an tanga a yɛrɛ ye chinois ka bana in ko mɛn a ye chinois jamana ban ka ban c'est-à-dire a bɔra yen ka na jamana caman na hali a sera Makan Makan alikaba yɛrɛ datugulen don an ka suraka jamana caman bi yan Maroc ni Tunisie ninnu a dugu caman bɛ yen minnu misiri yɛrɛw datugura k'u ka seli jɔ fɔlɔ Iran yɛrɛ o ye juma seli jɔ a bɛ juma damadɔ bɔ bi juma ti seli Iran y'a dɔn a ko gɛlɛyara mais an bɛ nin bɛɛ la ala ni ce a kibaru foyi ma mɛn yan fɔlɔ kuma na a b'aw cɛsiri dugawu fɛ a b'a cɛsiri dugawu fɛ an bɛ dugawu kɛ an bɛ labɛnw fana kɛ parce que ni kaba finna i b'i ka minɛncɛn daw don so kɔnɔ a kaba dɔw tɛna yɛrɛ ala kana nin kaba na Ministre ɲɛmaa Dr Boubou Cissé a ye sigi dɔ ɲɛmaaya kɛ ka bɛn ntɛnɛn tɛmɛnen na ma primature la sigi min ni o bɛ tali kɛ marabolow ka sɔrɔko ka taa se u ka dɛmɛkow ma lajɛrɛ in seriyara maa min fɛ Sirifila Jabaraniso la Amadou Kamara de tun bɛ a n'a ka jatala Fuseni Keyita an ka jɛ a ka ɲamadali kɛ olu ka sɔrɔlenw kan. Ni ɲɔgɔn ye ba min bolodalen filɛ nin ye ministre ɲɛmaa Dr Boubou Cissé ni ministre tɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'a bi tali kɛ waleyala ni jamana ɲɛmaaw y'a kanu k'u ka marabolow k'u ka fangaw lasegin u ma n'o ye transfert de compétence ye. Jɔnmalajɛ in kun bɛ fɛn min kan o ye de ka fɛn minnu bɛna segin so ala fɔra ko fanga ka segin so donc an b'o hukumu de kɔnɔna na awa ministère damadama ministère 11 ɲɔgɔn bena u ka waleya caman di commune ni région ni cercle ma donc o kɔrɔ ye mun ye k'a fɔ ko baara minnu bolodalen bɛ o baara ninnu a n'a a sariya n'a fɛnw comme sariya général bɛ yen maintenant seranicini minnu bɛ yen a n'u ka kan k'i ɲɛsin yɔrɔ minnu na o ye cercle ni commune de i bɛ taa o yɔrɔ de la ani région o de bɛ a kɔnɔ a sekun de tugu i ka se Bamakɔ ka na ɲininkali kɛ k'a fɔ n kungo ye mun ye kungo bɛ i sigida la yen kaban. Ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ marabolo olu ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma n'o ye ministre de l'administration territoriale ye a y'a yira k'a fɔ ko baara min bolodalen filɛ nin ye Mali gouvernement fɛ a bi don jamana ɲɛma Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka laɲiniw hukumu kɔnɔna na n'o de ye ka musaka lasegin collectivité territoriale ma u ka se k'u ka baaraw boloda u yɛrɛ ye cogo min na ka sanga n'u ka laɲiniw ye. Kɔrɔ ye de fanga ka segin so maaw bɛ na a ye sisan dɔɔni dɔɔni don mais a sera a kuma sera donc ministère 11 ɲɔgɔn bɛ na u kan ka u tun bɛ baara min kɛ kɔrɔlen yan Bamakɔ o de bɛ segin ka taa togodaw la fɛn fɛn ka kan ka kɛ yɔrɔ wɛrɛ o kan ka segin ka taa o yɔrɔ la lakɔliko ni fɛnw olu kɔni ɲɛnabɔra kabini sisan min ye kɛnɛyasow ye olu ɲɛnabɔra sisan dɔ de bɛna fara kan fɛn tɛna bɔ a la min ye jiko ni fɛnw ye olu kɛra kaban mais dɔ wɛrɛ de bɛna fara kan min ye sirako ni fɛnw ye o bɛna segin commune ni cercle ni région bolo kan donc wajibi tɛ tugun i ka se ka na Bamakɔ k'a fɔ i bɛna sirakow ɲɛnabɔ i b'o ɲɛnabɔ i ka sigiyɔrɔ la a musaka fana a bɛɛ de bɛ taa non man bi a fɔ karisa nin baara kɛ mais musaka fana bi d'a kan ne ka taa donc a tɛ fɔ trop gansan a ye hɔn a ka nin kɛ mais a b'a kɛ ni kan min ye ji kun taa ye fɛn fɛn de bɛ kɛ ni fɛn ma kala ji gansan tɛ kun. Bon, ministre so 11 minnu bɛ segin so o bɛ service caman bila ka taa n'i y'a ma filɛ mine b'a la yalo éducation b'a la kɔrɔlen santé b'a la kɔrɔlen donc n'o kɛnɛya sira ni fɛn ninnu ye a n'o ɲɔgɔnna caman. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin baara kɛrɛnkɛrɛnnen ni a laɲinina jamana ɲɛmaaw fɛ a baara sɛmɛntiyara ministre ɲɛmaa Dr Boubou Cissé fɛ a ka taama dɔ sen fɛ Mali kɔrɔnfɛla la a taari ɲɛ da Mali administration wɔrɔ kura minnu jɔra u tɔgɔ la ka taa olu lajɛ min bɛɛ lajɛlen bi don jamana gouvernement ka baarabaw hukumu kɔnɔna na n'o de ye ka mara lasegin so.
wulikajɔw bɛ senna Mali jamana fan caman fɛ ni waati na kɛrɛnkɛrɛnnenya na faaba kɔnɔ Bamakɔ cogo min na coronavirus banakisɛ kunbɛnni waleyaw ka se ka sɔrɔ a la o kadara kɔnɔ jagokɛlaw tɔgɔla so ni o ye Chambre de commerce et d'industrie du Mali CESIM ye a ye lafaamuyali waleya dɔw sigi sen kan ka bɛn tɛnɛ tɛmɛnen na ma Bamakɔ sugu dɔw kɔnɔ ani garda a lajɛlen ɲɛmaya tun bɛ jagoko ministre de bolo Sherifula Jabaraniso tɔgɔla Samayira Sanogo de tun bɛ a n'a ka jatala Seydou Ɲare an ka jɛ an ka ɲamadali kɛ olu ka sɔrɔlenw kan tigɛ ko minɛw safinɛ minnu bɛ kɛ sababu ka banakisɛ kɛlɛ k'a ban pewu jɛlu ani kashinew olu minnu bɛ don nun na ninnu de ye minɛnw ye minnu taara Chambre de commerce et d'industrie du Mali maaw fɛ k'o ta k'o di sɔrɔ bosonganaw ma sugununkura kɔnɔna na suguba suguniko gare routière Alde Bamako fo ka taa se Ɲamana garabali ma minɛn ninnu talen ministre du commerce et de l'industrie fo ka taa se Chambre de commerce et d'industrie du Mali ma ɲɛmaw ma a bɛ don bana kunbɛn de kadira kɔnɔna na baw e ma sɔmu ɲɛnamin na bɛɛ a bɛ ɲini fɛ i k'e sozuru kuma dɔnnaw ko ten o de kadira kɔnɔna na u ye wulikajɔw ta ka yɔrɔ kofɔlen ninnu sɛgɛrɛ walasa ka se ka na ladilikanw ta ka di ni yɔrɔ kofɔlen maa ninnu ma walasa kɛwale minnu ɲinina kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ olu ka se labato walasa an ka jamana ka se tanga ka bɔ ni banasidɔbali ma min cɛni kɔnɔ ka jugu fa ka tɛmɛ a dan kan hali n'a sɔrɔla an bɛ don min na i n'a fɔ bi a ma se an ka jamana kɔnɔna na nka ntɔn minɛ kuma o ye nɛnɛ ye kuma dɔnnaw b'a fɔ ten bana kunbɛn ka fisa bana furakɛ ye a ma se yan o ye tiɲɛ ye mais malgré a ma se yan ko ka fɛɛrɛ dɔ tigɛ a fɔra bana in bɛ se ka se mɔgɔ ma cogoya min na k'olu fɛrɛ tigɛ an ka se ninnu fɛ yan ka kunnafoni d'u ma an ye moyen dɔw dégager ka masque ninnu san ka gel ninnu san ka pot ninnu san hali température an y'u san ka distribuer marché fɛn fɛn filɛ Bamakɔ yan nɔ usine tigi fɛn fɛn filɛ Bamakɔ yan nɔ galabali fɛn fɛn filɛ Bamakɔ yan nɔ bref mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn regrouper yɔrɔ yɔrɔ affaire senfɛ jago senfɛ an bɛ taa lase u ma ka a d'u ma fu ka tila ka kunnafoni fana lase k'a fɔ k'u jija mesure mun fɔra u ka respecter ka sanga ni nin kɛwale in nafaw ye Chambre de commerce et d'industrie du Mali ma ɲɛmaw y'a laɲini ka wulikajɔw kɛ ka taa jamana in kɔnɔna bɛɛ lajɛlen na walasa ka ladilikanw ta k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlenw ma laɲini minnu kɛra kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ ka sanga ni jamana ɲɛmaw ka laɲini ye walasa ka ba Maliba kisi ka bɔ bana in tɔɔrɔ ma olu bɛ se labato cogo min na ni programme a tɛ Bamakɔ dɔrɔn ma Bamakɔ ani région kɔnɔnaw bɛɛ la ani cercle bɛɛ la ani arrondissement bɛɛ la fo ka taa se commune ma ka kuma lasurunya Mali yɔrɔ bɛɛ an se fɛn fɛn ni message sensibilisation ani information k'u lase yɔrɔ bɛɛ la équipement in fana k'a bila bɛɛ ka bolo kan gratuitement ka ɲini mɔgɔ fɛ fana mesure mun fɔra u ka respecter laɲini nin de an taara sugu damadɔ la ni ɲɔgɔn mun bɛ ka kɛ Bamakɔ yan nɔ an ye institution di région kɔnɔnaw bɛɛ la u ka ɲɔgɔnna kɛ o bɛɛ la ka tigɛ ko safinɛ na k'a jɛ ka dagayɔrɔ lasaniya u n'a ɲɔgɔnna caman olu de ye laɲiniw ye minnu kɛra jamana ɲɛmaw fɛ ka sanga ni kɛnɛya tigilamɔgɔw ka dantigɛli ye walasa kisi ka se kɛ ni banasidɔbali in ma wa o tɛ ɲa minɛnw kɔ o siratigɛ la wulikajɔw bɛ sen na cogo min na jamanadenw mako bɛ se jɔ minɛn minnu na walasa ka ni laɲini ninnu sigi sen kan o bɛ se nɔgɔya cogo min na o bɛ sɛbɛntiya Société des détergents du Mali ma ɲɛmaw fɛ olu minnu bɛ wulikajɔw la su ani tile walasa safinɛji kana kɔli jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na k'a daminɛ sugununkura la ka taa Bamakɔ suguba la ka tɛmɛ Alde Bamako fɛ ka taa Ɲamana posi la an tɛmɛna fan o fan fɛ Chambre de commerce et d'industrie du Mali ma ɲɛmaw ka fara ministre du commerce et de l'industrie kan o y'a kɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka ladilikan sanumanw ta k'a di maaw ma ka sanga ni laɲini minnu kɛra jamana ɲɛmaw fɛ walasa ka maliyɛnw kisi ka bɔ ni banasidɔnbali in tɔɔrɔ ma olu ka se labato ni ka sɔrɔ ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛ ni munumunu sagalaw ye Société des détergents du Mali kɔnɔna na min kɛra sababu u ka taa o ɲɛ da cɛkayɔrɔ in baara kɛcogow kan musow tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen la ɲɛnamayara Sikoro musow fɛ commune 1 kɔnɔna na a kɛra lajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sereyara maaba caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na
politiki ɲɛmaw ka se sigida ɲɛmaw ma Sherifula Jabaranso tɔgɔ la Ablaye Sogodogo de kun bɛ kumakan o bɛ lase maa min fɛ Alamidu Badini ye an ka jɛ an ka ɲamadali kɛ o yɔrɔ sɔrɔlenw fɛ 8 mars n'o ye diɲɛ seleke naani musolakaw tɔgɔ la don ye an balakaw si kɔrɔ o bɔra eko kɔnɔkulu walasa ka na don ɲɛnamaya ɲinɛ 8 mars kadra la dako mun tara jamana faamaw fɛ o bɛ finitigilamaw kɔkɔrɔmadonni ko fɔ n'o tasibila kɛra ni kɛnɛ kan ka ɲɛsinw mɔ musow ka seli don n ka foli b'u ye u ka wuli k'u cɛsiri jamana jɔli la i n'a fɔ u baw kun y'a kɛ cogo min na fɔlɔ u mɔmusow kun y'a kɛ cogo min na fɔlɔ u yɛrɛ k'u jɔyɔrɔ fin foli filanan o kɛla dɔw don ye ka taa jamana yɛrɛ mɔ an bɛ cogo min na bi jamana in kɔnɔ mɔgɔw b'a dɔn da bɛ an ye sunɔgɔ t'an ye si kɔrɔ musolakaw ka ɲinɛ 8 mars a danaya tara ka kalifa maa mun na o de Dawuda Samake n'ale ye cɛbɔ ye MPR tɔgɔ la wasadensigi kalata mun bɛ kɛ mars kalo tile 29 sukɔrɔni musow y'a yira k'a fɔ ko a ka d'u ye ne n'u ka 8 mars kɛ ɲɔgɔn fɛ bon comme u y'a mɛn k'a fɔ je suis candidat u bɛna u ka dɛmɛ don ne ma donc an y'a kɛ ka da o de kan pour que an n'u bɛ se ka jɛ k'an fanga kɛ kelen élection in na parce que muso minnu don danayamɔgɔw don au contraire de u yɛrɛ ye ko dɔ kɛ o balila ne la kosɛbɛ parce que u sɔnna an ka kan di k'a fɔ an bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ma nafolo ɲini fɛ u ma fini yɛrɛ ɲini ne fɛ muso kelen tɛ yen ne ye fini san ka di mɔgɔ ma donc o b'a yɛrɛ k'a fɔ an ka Mali musow ka danbe kɔrɔ o de bɛ ka commencer ka segin sisan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ɲinɛ 8 mars ani wasadensigi kalata baaraw bɛɛ na wele kurakurayara ka ɲɛsin jama ma u ka bɔ ka t'u ka kalata joona ni ka vote MPR ye sigida yiriwa kama bɛɛ lajɛlen ka dɔn ka fɔ nin y'an bɛɛ kungo de ye donc an bɛɛ kan ka wuli ka jɛ ka taa vote walasa ka se ka yɛlɛma don donc an k'a dɔn fɛnɛ ka fɔ ko mɔgɔ si tɛ yen nɔ ka fɔ ko mɔgɔ min bɛ ko ye jamatigi ye mɔgɔ si tɛ ka fɔ mɔgɔ min bɛ ko ye favori ye favori de ye mɔgɔ ye comme ne mɔgɔ mana vote mɔgɔ min ye le 29 o tigi de ye favori ye donc n'a sera ka danaya da mɔgɔ ɲɛnamaw kan a ka ca Ala fɛ gɛlɛya mun bɛ yen ko muso yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko ɲinɛ 8 mars tɛ mun ye ko u bɛ soutien de kɛ ka se faama ma n'o ye armée ye donc o de la ne yɛrɛ ye tenue don k'a yira musow la k'a fɔ donc ne yɛrɛ bɛ surasiw fɛ wa ni Ala sɔnna ma ne yɛrɛ donna assemblée kɔnɔ ne bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ kɛlɛkɛminɛn ɲumanw ka se ka di surasiw ma walasa ka ni kɛnɛ sankɔrɔta fɔlisen dumanw tun bɛ yen nɔ jama ka nisɔndiya kama wa fɛn min ye an ka laadala fɔlisenw ye o fana tun bɛ si kɔrɔ musolakaw ka ɲinɛ 8 mars kɛnɛ kan Fangani jɛkulu Asma CFP ka se PRVM fasoko ma ani far an ka wuli u kunbɛnna ni nisɔndiyaw ni bonyaw kɔnɔna ye Bafulabekaw fɛ ka sanga ni député kalata nata yɛrɛmankutu baaraw ye nin taama in senfɛ nin jɛkulu saba ye Bafulabe camancɛ yanfan Sirabakura Koromokarili baaraw kɛ o senfɛ o min dayanamayara ni Sanba Kulubali ka cɛsiri baaraw ye Musa Fɔnba ale bɛna dɔ ɲɛf'an ye o kan Kontela ni Diala ni Jako ni Sidibela ni Tomora tɛmɛnen kɔfɛ fangaɲinitɔ minnu fara bɛ ɲɔgɔn kan Asma PRVM fasoko ni fara an ka wuli cɛbɔw bisimila la Bafulabe ntɛnɛn mars kalo tile 16 fangaɲinitɔ saba tɔndenw fɛ cɛbɔw Gosi Dramera ni Sanba Kulubali ka taa se Madame Traoré Aissata Fofana ma u kunbɛra ni bonya ni karamaw ye kabini danganda la Baki kɔnɔ ka don n'u ye Bafulabe dugu kɔnɔ maa min ni se kɛra Bafulabe a rond-point min tɔgɔ dan bɛ Mali Sadio la Gosi Dramera ye foli ni waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin Bafulabe ka bɛɛ lajɛlen Gosi Dramera ka kumaw kɔnɔ a ye sinsin fɛn min kan o ye baaraw minnu kɛra a fɛ Bafulabe cercle la o dɔ ye kalanso jɔ kɛnɛyaso jɔ baraji mankan dilan ani ji sanuma min da sɔrɔli Bafulabekaw fɛ ani duguma sira dɔw ladilali cɛbɔ sababu n'o ye Gosi Dramera Sanba Kulubali ni Madame Traoré Aissata Fofana ye sira dɔ kun ladilala sira min bɛ taa Bafulabe sugu la min bɛ se ka to sugu bɛ se ka lasɔrɔ ja Bafulabekaw fɛ o kurubo ngari la o sira in sera ka dilan Sanba Kulubali de fɛ cɛbɔw ye kuma ta kelen kelen k'u ka nisɔndiya jira sira in dilali la Sanba tɛ politique mɔgɔ ye n m'a dɔn politique mɔgɔ ye quoi kɔrɔ mais n y'a taabolo de filɛ Sanba ye cogoya min na a kɛkow a n'a fɔ ka n y'a dɔn n ko bon au lieu de que i bɛ u ye wurutiye ninnu i bɛ bɛn kan ka taa mɔgɔ min taabolo ka ɲi mɔgɔ min n'a tɛ se ka mɔgɔ tɛ se ka fɛn f'i ma k'a fɔ i ni tɔɲɔgɔn cɛ o bɛ tan de o bɛ tan de o de kosɔn n ye Sanba choisi je sais que Sanba ani nin façon ninnu a n'a ka kan a ka baara dɔn puisque n y'a mɛn a ye siraw commencé kɛ yan ka kɔrɔ o tuma élection tun tɛ yen donc
ni kɛra Bafulabekaw ye u n'a ka kan. Ça c'est une zone de signe humanitaire donc fɛn ma ɲini ka tɛmɛ nin kan. Ne kɔnɔ k'a fɔ Bafulabeka u ka kan ka kunu parce que politique commencera Bafulaben de. Comme n b'a fɔ cogoya min Mamadu Konate bɛ Bafulaben de a ka dugu tɔgɔ ko Gupu Filidabo Sisoko bɛ Bafulaben de a tɔgɔ ko a ka dugu tɔgɔ ko Horokoto mais hali bi ni Bafulabeka sinɔgɔlen dɔ mɔgɔw min bɛ ka nɛgɛ ni fɛnw ye n'u taara san 5 san 6 san 7 u tɛ ye ni mɔgɔw k'a fɔ ko an bɛ boli dɛ Bafulabekaw kɔlɔn in min bɛ n'an b'a kɔnɔ mɔgɔ si ma n bila kɔnɔ an yɛrɛ motonintigiw motow bɛ na ka di mɔgɔw ma fɛn barama bɛ na ka di mɔgɔw ma ka bɛ barama zani bɛ mɔgɔ dɛmɛ barama ni fɛn na n'i taara mɔgɔ sɔrɔ bada mɔgɔ y'i sɔrɔ bada la i bɛ ɲɛgɛnmɔ la yan n'i bɛ jɛgɛ d'a ma jɛgɛ minɛ cogo yɛrɛ a la o de ye bon signe ni ne ce sont des signes naturels a bɛ pour l'avenir sekɔrɔbaw min bɛ taa misiri la anw ɲɔgɔn ni an bɛ taa misiri la n'an bɛnna nin kɔnɔ o tɛ kodɔrɔ dɔ ye dɛ ni ne ye baara ye donc o de kosɔn n ye Samba choisi je crois que Bafulaben réveillez-vous a bɛ o tɛ Samba ye. kuruɲɛ 2 min bɛ ne bolo k'a di musolakaw ma en tant que ne yɛrɛ ye muso ye musolakaw ka développement an b'o de nɔfɛ surtout an musolakaw an sɛgɛnnen don élection mana wuli sufɛ u bɛ boli anw de kɔ tile fɛ u bɛ boli anw de kɔ an bɛ boliboli caman kɛ nka ne kɔni donna pour que ni boliboli min bɛ musolakaw la a bɛ se ka ban cogo min an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka baaraw kɛ don n'a nata la o welekan de bɛ ne bolo ka ɲini musolakaw ma. Hakilina dɔwɛrɛ tɛ ne la ka ɲɛsin Bafulaben ma an bɛ se ka dugawu de ɲini u fɛ an sera yan le 9 mars u ye nin yɔrɔ nin yira an na ko an baw de bɛ tɛmɛ ani an faw ko an ka lajɛ dɔ bɛ se ka bin a kɔnɔ k'a bana an ko ni Ala sɔnna o dugusɛjɛ an bɛ baara daminɛ an ye baara daminɛ a banna an nana lajɛ an tɛna kuma caya o la parce que ka fɛn k'i mansaw ye n'i y'o ko caya o ye kelen ye dangatɔ de an bɛ dugawu de ɲini u fɛ u ka dugawu k'an ye pour que Ala bɛ se ka barika don an na cogoya min na. Ka bɔ Bafulaben ka taa Mayina fanga ɲininaw ɲɛbɔ Asma CFP PRVM faso ko ni fara an ka wuli bila kɛra u ɲɛ ni k'u sɛnsɛn mototigiw ni mobilitigiw tile bɔ n'a ta bɛɛ u kanubaw y'a kanu ka tile taama n'u ye Mayinadinkaw fɛ yen seereyaw caman kɛra ka ɲɛsin cɛbaw ma u ka baara kɛlenw na sigida denw ye. Ka sanga ni député Kalata nata yɛrɛmankutu baaraw ye commune 5 kɔnɔ Bamakɔ fanga ɲini jɛkulu URD ka se ADEMA PSG ma ani ADP Maliba u ye kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛntɛnɛ tɛmɛnen na ma URD Jabala la Badalabugukaw fɛ a seerera maa min fɛ Sirifila Jabaraniso tɔgɔ la Maritu Jalo de tun bɛ a n'a ka jatala Daramani Male an ka jɛ an ka ɲɛmadali kɛ olu ka sɔrɔlenw kan. Alliance URD, ADEMA PACJ ani ADP Maliba, commune 5 kɔnɔna la Bamako, o cɛbɔw ye kunnafoni kɛnɛ dɔ sigi sen kan, kana hakili falen kɛ ni journalistw ye, ni k'a da u tulo kan, ni cɛbɔ 3 in kɛra commune 5 député ye, baarabaw bɛna boli min kan. An bɛna sigida, a haminako ye min ye, gɛlɛya min bɛ sigida la, déjà an ye commune den ye, an bɛ commune kɔnɔna la, gɛlɛya fɛn bɛ commune kɔnɔna la an b'a dɔn, fo n'an banna dɛ. Donc an sigikun ye o gɛlɛyaw c'est que olu ɲɛnabɔ parce que bɛɛ tɛ se ka jɛ ka taa assemblée la donc anw de bɛ k'u ka représentants ye ka t'u ka kumakanw u haminako ye min ye ka t'o ɲɛnabɔ sigida kɔnɔna la ani Mali fantan 4 bɛɛ kɔnɔna an bɛ mɔgɔw wele u ka t'u ka carte ta yanni vote don cɛ vote don u ka bɔ u ka taa voter URD ni ADEMA ni ADP alliance ye. Boubou Diallo ale be URD la ka fara Baba Najo kan n'ale be ADEMA PACJ la ani Mariam Sidibe ADP Maliba olu de ye ni alliance in cɛbɔw ye u y'a yira k'a fɔ u ka baaraw bena boli commune 5 la kalani kan kalanko gouvernement ka baaraw kɔlɔsili ka bolominɛ yɔrɔ ɲini musow ye ani denmisɛnninw ka baarako u ye welewelema kɛ ka ɲɛsin commune 5 bɛɛ lajɛlen ma. Yani bi ka se anw ye mun kɛ yani bi ka se an ye baara jumɛn de kɛ commune 5 la mɔgɔw k'o ɲini k'o dɔn n y'a fɔ kuma kɔnɔ n ko mɔgɔ ma ɲi yɛrɛ da an bɛ min promesse taw ye fɔlɔ o ye k'a fɔ an t'an bolo kɔrɔta loi la min bɛ taa commune 5 cɛ n'a muso ka intérêt contre la ɲala sɔnna parce que député ka baara de ye loi voté k'a f'u ye ni ala sɔnna an bɛ député so dayɛlɛ commune 5 kɔnɔ yan an ma se k'a dayɛlɛ n'u ye yɔrɔ d'a ma an b'a jɔ k'a kɛ député so ye pour que commune 5 cɛ n'a muso ka taa an sɔrɔ ye chaque semaine an ka baro an k'u fɛla ko do k'an fɛla ko do k'a f'u ye ni u dara n na loi o loi mana d'a ma yan'a ka voter
an b'a tirer k'a multiplier k'a d'u ma commune 5 tiɲɛna muso bɛɛ k'i ka avis d'a kan parce que n'i y'a mɛn loi bɛ ta 1 mois 2 mois après mankan bɛ wuli loi bɛ yɛlɛma c'est parce que jamanadenw man ka avis d'a kan a bɛ ta de anw ɲɛna u b'o den k'a ta cette fois-ci fɛn tɛna k'u kɔ fɛn tɛna k'u ɲɛnama ɲana sɔrɔ alliance tɔgɔ la bi bi in na weleweleda ye 2 ye a fɔlɔ ye bana jugu dɔ donna diɲɛ garisɛgɛ la bi a ka jugu a kɛlen ka mɔgɔw kɔnɔna fili hali ka tɛmɛ élection kan k'a fɔ bɛɛ ye ko bɛɛ k'i jija kangari minnu dara bɛɛ k'i jija minnu fɔra ɲɛna ko an ka respecter bɛɛ ka respecter welewele filanan ye jumɛn ye o ye k'a fɔ déjà a tɔ tora panko 1 ani ɲɛwawa de ye bi ye ntɛnɛn ye donc dimanche wɛrɛ de ye wote ye a tile 4 tile 5 kɔnɔ bɛɛ k'i jija carte tɛ min bolo a ka taa carte ɲini k'a f'u ye an jigi b'u kan k'a f'u ye u ka jija u ka voter an ka liste ye URD ADEMA ADP Alliance URD Adema PACJ ani ADP Maliba Bamako commune 5 kɔnɔna la u cɛbaw y'a yira k'a fɔ ni ala ye olu kɛ député ye u bɛna députéya kɛ togo wɛrɛ la commune 5 kɔnɔ ni ka u gɛrɛ population na k'u ka degun yɛrɛ dɔn walasa ka fura jɔnjɔnw ɲini a la wasaden bulo kɔnɔ o de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlenw kan Kafunɛ Bacili ale ka ɲininenw don Lagine Konakiri jamana kono ka sanga ni yɛlɛmakura doni jamana sariya sunba kɔrɔ min bolodara ka bɛn kari do ma o dugu jɛra ntɛnɛ marsikalo tile 24 min na dugu bɔlɔn furancɛw minɛna ka kɛ dɔnbagala jamana kɔnɔdenw jiginna bɔlɔnkunw na walasa ka se k'u ka nisɔngoyaw jira min senfɛ nisɔngoya jiraba nunu ni lakana tigilamɔgɔw karila ɲɔgɔn na nisɔngoya in jirala kin caman kɔnɔ i n'a fɔ komi wanindara kin simanteri ani koza nisɔngoya jiraba nunu ni lakana tigilamɔgɔw karilen ɲɔgɔn na mugujuguw dayɛlɛna lakana tigilamɔgɔw fɛ kalata min sigira senga jamana ma ɲɛmaw fɛ walasa ka se ka yɛlɛmakura don jamana sariya sunba kɔrɔ o ma ye cogo ɲuman na jamana kɔnɔdenw fɛ sogo kumunen kɔgɔ la bɔ mango o de kɛra sababu ye ni ka dusukun fujinɛ min senfɛ nisɔngoya jiraba nunu na maa 11 ɲɔgɔn na olu bɔnɛna u niw na lakana tigilamɔgɔw fɛ nisɔngoya jirabaga nunu yɛrɛkɛtɔ hakili jiginna kabiri waati min na ni hakilina tara o yɛlɛma kan ka don jamana sariya sunba kɔrɔ k'a ta o don na ka na bila bila nisɔngoyaw olu tika kɔtigɛ Lagine Konakiri jamana kɔnɔ bari sabu ka da ka jamana kɔnɔdenw ko u ti jɛna ye yɛlɛmakura ka don jamana sariya sun kɔrɔ u ka fɔla namara dabiri dɔ de kolokolotɔ ye nin ye jamana ma ɲɛmaw fɛ ni yɛlɛmakura doni jamana sariya sunba in kɔrɔ walasa a ka se ka daga jamana ɲɛma Alpha Condé a ka se k'i yɛrɛ kanbɔ ni ka manda sabanan ɲini jamana ɲɛmaasigi kalata la san 2000 ani san 20 kɔnɔ walasa ka se k'a yɛrɛ nɔnabila fanga la ka kɔn karidenw wuli ka jɔ in ye n'o kɛra référendum min yɛrɛ kɛ don ye nisɔngoya jira minnu ni olu bolodara walasa k'u ka nisɔngoyaw jira ka sanga ni yɛlɛmakura doni jamana sariya sunba sariya sen dɔw la o ɲuɲu ni ɲaɲaw kɛra sababu ye ni ka maa 32 de bɔnɛ u niw na jamana kɔnɔdenw na ani gendarme la ka kelen Congo RDC jamana kono tɛgɛkɛra jamana minisiri kɔrɔ 2 la ni ka wele bila u ma bɔgɔ jeninen kan o minisiri 2 cɛma siga kɛlen do kɛnɛyako minisiri la Congo RDC jamana kɛnɛyako minisiri min ni baaraba dɔw kun kalifalen do a la jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ebola banakisɛ shurulen ka jigi Congo RDC jamana kan a waati la ale de kun sugandira ka bila bana in kɛlɛli a n'a silatununi kadara kɔnɔ Congo RDC jamana kɔnɔ o danaya dali a kan banakisɛ in kɛlɛli waati sɛgɛsɛgɛliw y'a nɔ minɛ k'a fɔ a nɔ yira yurugu ani dungo juguya la ni o nafolo mugu dɔw ŋanamuni ka bɛn ntɛnɛn don marsikalo tile 23 de ma minisiri kɔrɔ 2 ninnu ɲangira kiri fɛ ni k'u bila wo la ka sababu kɛ jamana musaka ŋanamuni ye k'a bɛrɛ bɛn u yɛrɛ dayanfanw ni u jufa kɔnɔnaw ma Congo RDC jamana kɛnɛyako minisiri kɔrɔ Oli Ulenga ka fara musakako minisiri kan Guy Matondo o minisiri kɔrɔ 2 ninnu de ɲangira Congo RDC jamana kiri fɛ u ka lasagoli kuntagala kɔnɔ kiri binakun kan baara kolo gɛlɛnw kɛli na da u kun travaux forcé k'o kɛ u ɲangi cogo ye san 2000 ani san 16 desanburu kalo la Congo RDC jamana kɛnɛyako minisiri Oli Ilonga a tora jɔyɔrɔ in na fo ka na se san 2000 ani san 19 juillet kalo tile 22 ma k'a ta o don de la a jiginna ka bɔ fanga la siga kɛra a n'a tɔɲɔgɔnkɛ min na ni o kun ye musakako minisiri ye a waati Guy Matondo k'a jira k'a fɔ jamana musaka wari dɔ ŋanamuna u fɛ min bi t'i jɔ dolari wari ba 40 na musaka mugu in kun kɛrɛnkɛrɛnnen do wa kun kan ka don Ebola banakisɛ kɛlɛli de
kadara kono a san waati Congo RDC jamana kono an bɛ waati min na i n'a fɔ ko min bi musakako minisiri kɔni bi ka wari in ŋanamuni galontigiya min senfɛ a y'a jira k'a fɔ ko bilankɔrɔ in labɔra ka sɔrɔ ale ka yamaruya tɛ wa ko a tɛ fɛn kalama la. Tunisi jamana musakako minisiri Nizar Yaish ka bɛn ni ntɛnɛndon marisi kalo tile 23 ye a ye dantigɛli kɛ dantigɛli min kɔnɔ kuma tun bɛ tali kɛ diɲɛ selege naani waribonba Fonds monétaire international FMI ka dɛmɛɲɔgɔnya kan ka ɲɛsin Tunisi jamana ma. Tunisi musakako minisiri ka kɔrɔfɔw la a ko FMI waribonba kan ka dolari wari miliyɔn 400 bila Tunisi jamana ka bolo ka yanni dɔgɔkun damadama cɛ walasa ka se ka Tunisi jamana dɛmɛɲɔgɔnya k'u kɔkɔrɔma dun coronavirus banakisɛ kɛlɛli kadara kono COVID-19 banakisɛ min ni a walankatalen do diɲɛ ɲɛfɛ bi n'a kɛlen do ka diɲɛ selege naani jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna gan bana in ka maa lasɔrɔta hakɛya bi ka kɔrɔta hali bi maa fagata hakɛya yɛrɛ ti fɔ ka dan FMI kan ka dolari wari miliyɔn 400 min bila Tunisi jamana ka bolo kan coronavirus banakisɛ kɛlɛli kadara kono ni y'o falen kɛ euro wari la a bɛ taa se miliyɔn 371 ma diɲɛ selege naani waribonba Fonds monétaire international FMI ka lasigiden min bɛ Tunisi jamana kono Jérôme Vacher ale y'a jira k'a fɔ ko laɲini sera ale ma ka ban Tunisi jamana maa ɲɛmaw fɛ min bi tali kɛ musaka mugu ɲinini kunkan coronavirus banakisɛ kɛlɛli kadara kɔnɔ wari in kan ka don coronavirus banakisɛ kɛlɛli kadara kɔnɔ bana min ni a kɛn bɛ sababu ye bi ka dingɛba bila Tunisi jamana sɔrɔko la wa a ka dantigɛliw la a y'a jira k'a fɔ ko dɛmɛɲɔgɔnya in musaka mugu bilali Tunisi jamana ka bolo kan ko wari in labilali tɛna mɛn tuguni. diɲɛ selege naani jamanaw bɛɛ lajɛlen bi wuli ka jɔ la u ka fan fɛ coronavirus banakisɛ kɛlɛli kadara kɔnɔ ka da don Faransi jamana na ka taa se Grèce jamana ma Indi ka tɛmɛ ni Brésil ye dakuru ɲɛ kelen maa miliyari 1 kɔri 7 diɲɛ jamana 50 kɔnɔ o jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen sariya ta ko jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen datugulen ka to i siso kɔnɔ walasa ka kɛ sababu ɲuman ye ka COVID-19 banakisɛ in kɛlɛ k'a walankatali dan sira la an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi coronavirus banakisɛ sera ka maa hakɛya min lasɔrɔ diɲɛ ɲɛfɛ o bɛ t'i jɔ maa ba 340 na banakisɛ in sera ka dan sigi maa minnu ka ɲɛnɛmaya la o bɛ t'i jɔ maa ba 3 hakɛya la Faransi jamana bi jamanaw fɛ nansarala jamanaw kɔnɔ banakisɛ in bɛ ka dadigi kɛ jamana min na kosɛbɛ ka bɛn ni ntɛnɛndon marisi kalo tile 23 ye coronavirus ka maa fagata hakɛya Faransi jamana kɔnɔ o tun bɛ t'i jɔ maa 860 la tile kelen in kɔnɔ coronavirus banakisɛ ye maa 186 faga maa 2000 banabaatɔw cɛma olu bi saya ni balo cɛ Faransi jamana kɔnɔ ka taa ni tile biyanfan ye coronavirus banakisɛ in sera ka dansigi kɛ dɔgɔtɔrɔ 4 ka ɲɛnɛmaya la. L'Amérique jamana kɔnɔ ka bɛn ni ntɛnɛndon marisi kalo tile 23 ye jamana ɲɛmaa Donald Trump ka administration ma se ka nɔba bɔ sigi ka fɔ la démocrate wasadenw ni républicain sena wasadenw ni ɲɔgɔn cɛ ma se ka bɛn kelen ka hali bi dɛmɛdonya ani kɔkɔrɔma doni wale kadara kɔnɔ ka ɲɛsin l'Amérique jamana sɔrɔko ma l'Amérique jamana sɔrɔko min ni nɔba bilalen b'a kɔnɔ bi n'a bɛ ɲini kana dafiri k'a sababu kɛ coronavirus banakisɛ ye COVID-19 n'o de kɛn bɛ ka diɲɛ minɛ bi banakisɛ in kɛra sababu ye ni ka jamana sɔrɔ sira caman datugu l'Amérique jamana kɔnɔ ka bɛn ni kari don marisi kalo tile 22 ye démocrate wasadenw bana sariya la sariya min ni o dajira la républicain wasadenw fɛ min tun bɛ kɛ sababu ye ni ka sariya sen dɔ ta k'a don ba la maa minnu jɛra n'a ye wasaden 60 cɛma o ma tɛmɛ wasaden 49 kan a tun bɛ tali kɛ musaka mugu dɔ de kɛli la ɲɔgɔn kan min bɛ t'i jɔ dolari wari miliyari 2000 la an bɛ waati min na i n'a fɔ komi bi coronavirus kɛn bɛ sababu jugu ye Ameriki jamana musaka ko binakun kan baarako yɛrɛ binakun kan jagoko ka fara usine ko kan a bɛɛ lajɛlen ye yɛlɛma dɔn min bɛ tali kɛ sɔrɔw jiginni ko kan ka sababu kɛ coronavirus banakisɛ ko in ye. O de fana bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu labɛnna kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma ye aw ni ce a ka ɲamadalu la a k'an bɛn waati wɛrɛ nata.